بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أهل لنا الطيبات من الرزق وحرم علينا الخبائث، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمبل ما سنة سبانا لجبغو شيء أني مسو دمساني ما قربا أما بلا جلين فوني إسلام ياك فوليني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتمنون كو كالله سبحانه وتعالى تنو علمي أكام سيا كوننا أيه فين يومون أيو كفين دعالي أني فين نقولهم أني فين سبلهم أيو كهرمي أنكا أمبلا دل هالسا حلالا على كو چاما على كو دوانغر جغلا فين مي هرمي على كانكشي كباما أنغا سيغافو كنه بي amena kuma fen baka femi na kela sababu ka jamana yare ani sigidaw ka ceni ka kono akela sababu ka fugariya ko wolo harma dona akela sababu ka ceni chama administration na akela sababu ko lu bela jelenke akela sababu ka danaya taka bo harma doni nyonche nimbara inkela sababu koke anye karamogo min wole bi kana wala le da muslimiya yare ka tagabulu na ka famiya kan o yambal makede kenen kan ani ewa suna savana yare kan madugulinte o ye Dr. Ahmad Bolli ale anga kalanso bambe an feya na fama ko Jamiat Sahel Rabukan Nasraw no ya kanwi ale anyamai ewa kalambo kregerenen ba yare bolo ne ko barka zuboli ewa ka bara ke yoro yare fana yoro yi almamin fana do karamogo do yananga do temun kono amba fo karamogo ma aka gere mikro la aka salamu ni foli ko bla lameje kulu bela jelena. Ustad Bolli, assalamu alaykum warahmatullah. Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustad Bolli anya fo chogomina ango amena kuma feminka fendo a cheni nombu yana kosobe a cheni nombu yana har madun kan a cheni nombu yana sigidaw kan a kala sababu bi mamunu ni ko kan wolo mo place soro ni fein to ka chala a to ka cha nga to min donen do bi o de ko soro fin do ko woro songo do ko cigarette songo do ko sa songo do ko sukaro songo bela jelen be fo ka beni a wakatu ye wala anyi wala blema kada ka islamiya e dina de na e toro na toy abe wuli ka toro kumbe walma ni toro jigila abe toro en wuli ka boy amba do ka fonni a toro ka bo Ustad Bolli na fala ko surafin walma arabu kanna ko rishwa amese ka definition yumene dama bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نقوم لرب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaz Jabi ya ko to mina nin temui aka kan kuma ka kan kusbe sabu ke bana cejugu badiru abi ka ceni ka kusbe anga jamana kono ne jamana chaman no e rishwa iko atarifu yimi na rishwa ta kala arab kan ya kulo jela abi famu ko ar-rishwatu war-rashwatu bi fati ra wa bi kasri ra na fara ko rishwatu ube rashwatu arab kan o koroti dore o fen dune arabu fe o de ibe fen min di wala sa ika fen soro fen min ni manga nai mbese gaka ibe fen do di pour que ega fen soro eni fen mi manga ni era halna danani ma amba do ko fani yokolo loyde eni fen manga iga klatun ka bolo no fe ni sababu chejugo ala kanki wala sa ika zo amina donc ka boss ni stra mi mbato ibe fen soro fen min be ni na mankan tuka sila kuma la sunya ninde rishwa era to masha Allah woni alla arab kan la rishwa ya taka abo rasha de la rasha o de
ina fo ibe juru min don kolon kono ka jibo wala sai ka kolon kono la soro iba la soro ni sira mi o te juru fle na juru e o kuma abi ko wala sai ki ka mago do fana soro mago min ni na manga ina fo ibe dumulo min diga ta soro ya abo fe nyoga ni fana e wala fa ko rasha rishwa an fana fa be fo ko sura fin o fana jume aywa o kuma na rishwa o de sura fin mi fa fin ko sura fin ala ba era atika get le fin sa ala ban krat le fin parce que ni era na ta anga barakero do era la ire ba me itlu la duko talable ka wo karamo ke ni ma fen ti fende ina na min ni ibe fen do fen ni ma fen ti fe o wa fi tan kenaga akura ni ma dumulu do ni ma yuruguru do ke ni ma sura fen do di ala ba ika fen ika dossier te soro ika dossier abe mede fi ka fen do fen sino fen ti fe sura fen de abora sura fen sa ka ke le fen ika fen di ika fen do soro fen min te tai anyo fam donc odi atu we atlanka taku rashi be murtashi be raishu fana be o kuma na rashi o ko mi rebe dumbulo indi mi rebe sura fe indi o to ko rashi arab kan moti rishwa o moti rashwa membe dumbulo redi wala saka fena sura o tito ko rashi bo murtashi o de mi rebe o sura fe mine mi rebe sura fe mine wala saka ka kuteli ki ka kunno ka dime ka ina manga bo raishu kuma do lebta sura abita se niveau de la akanga dimira ma eno rete nyoy blé o re titri ka bo halet se ko o yeble donc mo do de biso minu intermédiaire ou minu mbido ino tigi fana nyonje e ba do intermédiaire fana stadi ati directeur bayrema o sura ka kunya bo o mimbi do ino nyonje afo mo ko raish do ni nya fami ko kele folo arashi wode akeba yare ni reba di o mim sura fe embe na sisa ka fi wi ma ko nyini ka sori in o manga ede arashi sa no bola ko murtashi al murtashi oye mo gon ba mine emin ba mine reba do karsana manka ebe klaka mine oye al murtashi ani kuma do raishu fana be raish wala ode mimbe do o flan nyonje ni flan nyonje ko iba soro sa ifla kan ni mun fota do fana ka bara blalen nin kamade tamaman iba soro ni tala bara kero do dala ibe do sigilenyi ale ka bara jume ko ma ko be muna wala do ode raishi ode be ini mon nyonje ko no comme ça taso etse ka se directeur rema etse ka se lagni rema fi ka temisra do fe o ibe temisra min fe fi ka tem ale de fe donc ni tem ale fe ale so ka ta ko la 600 la zéro tuma ne era tala directeur ma directeur abe maloya o bebe e ma ko tenyana bo voilà boatina finyane exactement mais nunu yo ka o ka mo blale o ka mo blalondo imana doro ino be kuma doro ale be tanyana bo e dumulo de ale ma tanyana bo kono be toro nyoni fa ta gadi ale ma ale fana bi fitini soro ale rabi se ka bolu lele mo to be ban jamana ngone mala sa ino be bolu donc ni la le ci yugo no ni soro fen sa chama ina ka bolu tugo ina ni tugo ina to donc ni atlan ro damado we minum be na soro a bela jelen fe we minum be ni fen ci yugo bade dum ni atoro ka bon ko sobe an islamé dina sanima ne dum anana keni be kelel de la ka bo société kono parce que mo se ka lafiya soro tugo mina o da tipta ka fo ni be fe we minum be na soro islamé ya kele ko sobe o islamé re kiti jumandama wala boni ni kiti ta kala gesam yaro islamé nambi kiti ta amba ta master fulo ne qur'ana ko fam soro ta hadisa fana bon nay qur'ana ta kala ge qur'ana min fo sura fenga ani o dum lo ci jugunna am tay fo aya ko ta ko sobe ngam se gam waso do aya sabanyo na la misale la qur'an aya do be suratul baqara kunna allah subhanahu wa ta'ala ba fo nyana bada uzbillahi minash shaitanir rajim wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil ism wa antum ta'lamun litakulu fariqan min amwalin nas bil ism wa antum ta'lamun wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil ism wa antum ta'lamun ni aya fo suratul baqara min ba ya naka fo ako aya ngono ko aw minum be na aw tulubin magana aw kana sonka ko na fulu dun cuga sila on nyogon cengalunka aw kana na fulu dun on nyogon cengalunka cuga sila aw betla ka dota ka wudi nyema uma wala sa aw ka se aw ka lanyini ma sira mi sira ce jugo sira mi na so ni jelian sira te cuga sila aw be adama dunga na fulu dun ni junubu ya ara ba dun ka fo ko ni junubu bara ni ko yeminti kotlene cuga sila ka so ayra bu kalama o ko mi rabi ka kaltiri atire ba kalama ka ko kotlene te ko jelente wala ko antum ta'lamun aba na ko kotlene te ko sila ka dokan na folo dum ka soro ina manka ka soro na folo infana dumuni manka ni sirafe kanga no ke cuga sila ana na folo du an nyogon ci ngalunka ka dun sira min na manka ka so an raba dum fana ni sira te jugu o aya folo min ba ayra na ka fo
waliya de dun waliya min ni waliya cɛjugu dun kosɛbɛ kosɛbɛ aya filanan min fana b'a yira na n'an taara suratul maida kɔnɔna na an bɛ taa ayaw fana sɔrɔ yen suratul maida la Allah subhanahu wa ta'ala a kumana yahudiyaw ka taabolo dɔ kan a y'u jaka kosɛbɛ ka nin kuma ka ɲɛsin u ma a ko sama'una lil kadhib akaluna lisuht sama'una lil kadhib akaluna lisuht a y'u jaka kosɛbɛ ni aya in na da surafen dum yɛrɛ yahudiya jogo do yahudiyaw olu niyɔrɔ ka bɔ la dɛ olu niyɔrɔ ka bɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnnibaw y'a yɛrɛ ko riba yɛrɛ ta ka organiser ka ko fanga d'a ma ko yahudiyaw de y'a daminɛ riba kelen kelen min bɛ n'a bɛ ka tiɲɛni kɛ ka riba yɛrɛ ta ka a don ba la ka don ba la ka ko kɛ ko warakatalen ka fɛɛrɛw caman k'a la olu de ye niyɔrɔ ka bɔ olu de y'a ko daminɛ o de y'a to a ye nin kuma in ɲɛsin u ma a ko mɔgɔw de don u bɛ nkalon lamɛnbaga ŋanaw de don o dɔrɔn tɛ wa suhutu n'o ye yuruguyurugu ye n'o ye nafolo cɛjugu ye n'o ye surafɛnw ye o dunba ŋanaw fana de don o dunbabaw de don o de la a ye kɛ ni mubalaga ye sigatil mubalaga sama'un akalun fa'al sigatil mubalaga donc a y'a yira o la k'a fɔ ko olu ka taabolo ye nin de bon aya in an bɛ taa ye k'a fɔ Saïd ibn Jubair ale ko huwa rishwa ko suhutu in tɛ dɔwɛrɛ de ko suhutu in ye rishwa yɛrɛ de n'o ye surafɛn k'a kan b'o de ma k'u ye surafɛnw dun donc nin b'a yira k'a fɔ Ala y'u jaka k'a fɔ k'u jogow man ɲi ni nin jogo cɛjugu nin kɛli ye n'o ye suhutu dunni ye aya sabanan min bɛ nin taabolo fana kan aya sabanan in fana bɛ kuma i bɛ taa sɔrɔ kuma in bɛ kumana yahudiyaw fana de kan o b'a yira k'olu jogoba de kun don rishwa in kɔni أكو وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون بقول نفنا آية من كمان يهودية وكا كايرا كفوكم مؤمنون دو وبو تليا كتا جنوبكو ني دانسكو وليوما تداو دروما وبتلكا yurguru nafulu ani surafi nafulu katlo ko fana du ko fenche jugura ko me waliya minke ko ni ko juguye ko woni ala ko algu ni ko juguye ni ala ko la bisa ni ala ko ani fenche juguye ko wayra ko ka ka jugude ka jugun sebe sebe la sega tola wayra ko a toroka busete ma ko sebe donc wala talaka ko halu ka nyama baw ka dina nyama no kun sere ko bali ka bonni kuma jugu fonma ani ni junubu konma ani ni yurguru nafulu dunima no kun sere ko ke ko kuma here ko nga fenche jugura lu fana ko me minke donc ni ñoy yamare ka bo juguma kelima o be du daje ko kan sadaro te ñoo fatana ka ba juguma ma wala to ñoo fatana laisser aller be ki so ko ke be ka fanga min ka de be bi daje ko bo laisser aller min flene no passivité min bi ka social kuma dola ta soro akolo ka bon ko sube ko jugu be ke be bi daje ma cité fen fo surtout thème do rebe oustaz Jabi thème do aborder limandi de ta soro tellement ka awar ka ta ka se haket dola be ba ke du coup moi je serais kuma temu yɛrɛ kan bilen mais c'est bien mais jamana min kɔnɔ diɲɛ min yɛrɛ kɔnɔ sisan surafɛn yɛrɛ est-ce que a dɔnnen don k'a fɔ ko jugu don voilà bon n'a nana fɔ k'i ka kuma o kan sa ka to ka fɔ i ka kutubaw la ka caya to ko fɔ i ka walandaw la ka caya kuma dɔw la a tɛ nɔgɔya dɛ k'a sɔrɔ kuma de kan ka k'a kan ni kuma ma k'a kan ko in a tɔɔrɔ ka bon cogo min na kɔlɔlɔ ka bon cogo min na lafiya tɛ se ka na cogoya si la société kɔnɔ abada lafiya tɛ se ka na cogoya si la bon ni aya saba ye misaliya bolo ma min kumana yuruguyurugu nafolo kan ani surafɛn nafolo kan k'a fɔ haramu don ko cɛjugu don minnu y'a kɛ Ala y'u jaka ka nin kuma ɲɛsin u ma a tilala k'a fɔ kuma jɛla k'a fɔ an kana kɛ cogoya si la an kana ɲɔgɔn ka nafolo dun nkalon kan cogoya si la an kana yurugu nafolo an kana o utiliser cogoya si la ni aya ye min kumana o kan mais Ala kɛra ka kumakanw bon n'an ye hadisaw fana ta k'a lajɛ hadisaw fana nana kan kosɛbɛ kosɛbɛ bon an bɛ se k'an wasa don hadisa saba fana na nin babu in na hadisa fɔlɔ ye min ye n'an imam Muslim rahimahullah n'an y'a ka kitabu lajɛ am tay ka fo ay babu do sigi ko babu tahrim hadaya al ummal babu tahrim hadaya al ummal ko ne babu min be namna nyafoli ka ko no ka fo barakelaw ka to ka kado mine ka to ka dumbulo mine ko o e fe mi haram yalendu o babu flene amina hadisa do fo la amo yoro famle ne barakelay don nana sisan a jabi ka baranyana i ga ni mine kabla ikun odwa bon ni ata galage bara fɛn bɛ ni foroba bara de don ni bilala kunna k'i ka bara in kɛ ni bara in kɛ ni don nana donbolo d'i ma i k'a dɔn ko madama n'i bɛ foroba bara de la o donbolo ye a minɛni man kan cogoya si la i n'a fɔ i ye jamana ka baarakɛyɔrɔ ye walima association ka baarakɛyɔrɔ ye dɔ nana bonya dɔ k'i ye baara in hukumu kɔnɔ kosɛbɛ i man k'o minɛ o de tɔgɔ ye o fana ye surafɛn o surafɛn de ye o surafɛn de n'i y'o bɛɛ k'a ye o b'a la dɛ parce que ni e nana o kɛ sisan n'a nana e deli o la sisan ka to ka o d'e ma bon maa min bɛ fandani min bɛ n'a sɔrɔ o nafolo t'ale bolo o donbolo t'ale bolo k'a d'e ma sa n'a ka ko sera i ma i bɛ taa sɔrɔ a dossier traiteli a farifaga bɛ minɛ i b'a dɔn hali ni nin traité bɔ ale tɛna foyi d'i ma a tɛna cadeau yɛrɛ d'i ma au bout du compte dɔ e yɛrɛ tɛna traité ka ɲɛ i bɛ i farifaga la k'a sɔrɔ i kan ka kɛ i bɛ sara o de kama
e bi ka traiter yɛrɛ min ka dossier labɛn ka traiter e bi sara o de kama e bi yan o de kama mais n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw kɛmɛ k'i ladeli donbolo wɛrɛ la min ni ka sara tigɛ k'a fɔ ni e y'a traiter n'olu nana dɔrɔn olu bɛ se ka donbolo dɔ d'i ma i bɛ taa sɔrɔ i bɛ olu ka dossier bila dɔ ta ɲɛ i ma kan ka bila min yɛrɛ ta ɲɛ kuma dɔ la. mais ça ni kabako yɛrɛ parce que bi an fɛ yan a fɔla k'i kana minɛ mais bi a bɛ ɲini de. Voilà. Dɔ tagatɔ i b'a ko bon patron i natɔ i kana nin téléphone ye kana di yan dɔw yɛrɛ bɛ mobili ɲini. Voilà o bɛɛ b'a la. Ko bɛɛ b'a la. O bɛɛ b'a la. An ka disa lamɛn. Donc o la hadisa in na. Naam. An bɛ taa hadisa in nana min ka sira o de ye Abu Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu. A ko istamala nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-Azd yuqal lahu ibn Lutbiyya ala sadaqa. فلما قدم قال هذا لكم وهذا أهدي إلي قال فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله فيأتي فيقول هذا لكم وهذا هدية أهديت إلي أفلا جلس في بيت أبيه وأمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله بحمله يوم القيامة. عليه الصلاة والسلام أيني كيسا ينفوكها ولا ينكفو sikata la ni yururu sira o jumɛn a ye cɛ dɔ de bila ka taa jakaw fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ président ka dɔ bila sisan a ka taa mission na a ka taa mission dɔ la a taalen o mission in na n'o ye nin ka mission kun ye a taara jakaw fara ɲɔgɔn kan kabila dɔ la ka taa olu ka jaka minɛ ka nana ye a taalen ye min na o kumana olu ye jakaw d'a ma jakaw dilen kɔfɛ u tilala ka donbolo dɔ bɔ k'a d'a ma ko bon ni e yɛrɛ ta ye ni jaka ye i bɛ t'o di kira ma alayhi salatu wasalam wa ni donbolo an y'o di e yɛrɛ ma ni yɛrɛ ta ye ni ye jaga ye o ye filɛ nin ye ɔ ni an ye nin kɛrɛrɛ k'o di i yɛrɛ ma o y'i yɛrɛ ta ye o tɛ jaga kɔnɔna na a nalen kira fɛ alayhi salatu wasalam a ko kira ma ko ayiwa ko jaka in filɛ nin ye min minɛna o de ye nin ye ko nka nin min filɛ nin ye o ye nin di ne yɛrɛ ma dɛ ko o ye ne yɛrɛ ka kado ye ala kira ko d'accord k'a y'a faamu o yɔrɔ bɛɛ la ala kira alayhi salatu wasalam ko in komi ko min don a tiɲɛni ka bon a ma fɔ cɛ in ye dɔrɔn k'a fɔ n'o nin tɛ bɛn ni haramu ye a y'a fɛ ka kuma in k'a lase bɛɛ ma k'a fɔ ko nin fɛn ye a kiti kan ka fɔ bɛɛ lajɛlen de parce que kuma dɔ la mɔgɔ bɛ se k'a miiri ko kojugu tɛ quoi o de la a ye khutba kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kama sisan n'i kɔni ye nin fɔ an ɲɛna yan an bɛ sin k'a fɔ ten mais a ta don a ma fɔ yɛrɛ ko ale nin tɛ jama ta ye wa nin t'a yɛrɛ ta ye wa ala kira ye k'a fɔ ko o de man kan fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a tiɲɛnen don ko fo bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ko cɛjugu de don a ma dan dɔrɔn k'a fɔ cɛ ko a tɛ kɛ tan dɛ a bɛɛ ye ala de ta ye a wulila ka khutba kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ a ko aw ye jama silamɛw aw k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ la ne bɛ mɔgɔ dɔ bila ci dɔ la n'i y'a bila ci dɔ la a bɛ taa ci in kɛ a bɛ na a b'a fɔ ko nin ye ala ta ye nin ye silamɛw ta ye nka nin fana dira ne ma i m'a ye kuma yɛrɛ taabolo a ma cɛ tɔgɔ fɔ a ma cɛ tɔgɔ o fana ye voilà o fana ye hikima dɔ de ye quoi a ko ne b'aw dɔ la kelen bila baara dɔ la n'i y'aw bila o baara in na aw bɛ taa baara in kɛ aw bɛ na k'a fɔ baara in a filɛ nin ye nka fɛn dɔ bɛ o dira ne ma o ye ne dɔrɔn ta ye aw bɛ n'o fɔ a ko munna n'o y'a sɔrɔ n'aw tora aw fa ka so est ce que o cadeau in bɛ d'aw ma wa a tɛ di dɛ n'i ma taa o mission in na est ce que o cadeau in tun bɛ d'i ma i t'a sɔrɔ n'i tora i ka so i tɛ cadeau in sɔrɔ dɛ o b'a yɛrɛ donc cadeau in a nɔrɔlen don mission in de la a kan ka fara mission in de kan e ka frais de mission bɛɛ dil'i ma voilà o dir'i ma ka ban o bɛɛ bolo fɛn kan ka k'i ye a bɛɛ labɛnnen ka d'e ma e bɛ taa yɔrɔ min na yen kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ n'a dir'i ma nin cogoya la i bɛ taa sɔrɔ i ma ko jɛlen dɔ de kɛ kuma dɔ la parce que i taara ko nɔgɔya a mɔgɔw bolo cogoya dɔ la wala k'i ɲɛ pan dɔw kunna olu fana o sara la o bɛ cadeau ta k'a d'i ma o ko siɲɛ wɛrɛ ta n'i nana i bɛ se k'a nɔgɔya ka tɛmɛ nin wala siɲɛ wɛrɛ ta n'i nana i t'a ko sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ i t'a ko sɛnsɛn kosɛbɛ i t'a ko sɔgɔbɛ kosɛbɛ quoi donc o bɛ donbolo dɔ d'i ma walasa ka i ɲɛna ko dɔw quoi o de y'a to a ma sɔn cogoyasi la a ko cɛ in ma ko e dɔrɔn tɛ bɛɛ lajɛlen ni ko don fɛn fɛn bɛ yen n'i bila ci dɔ la ni cadeau sɔrɔla o kɔnɔna na mission kɔnɔna na i bɛ nana ye k'a fara dɔ in de kan ka sababu kɛ i ta tɛ o n'i tora i ka so i t'a sɔrɔ n'a t'i tora i ka so i t'a sɔrɔ n'i bilala jamana baara la munna e b'o cadeau ninnu ta k'o fara ɲɔgɔn kan k'o ye ta ye nin cɛ in ale kɛla maa ladiri de ale y'a ta fɔ mais anw fɛ bi a tɛ fɔ dɛ ayiwa foli yɛrɛ ye ladiriya dɔ tamasiyɛn de o ye ladiriya ye o mais anw fɛ a tɛ fɔ i bɛ dɔ bila sa ka taa inspectariat la kalanyɔrɔ la walima dɔgɔtɔrɔso la walima baarakɛyɔrɔ la ale bɛ taa a bɛ na ni rapport ye nka a natɔ rapport ye wari bɛ d'a ma vraiment i ka nin minɛ a ɲɛ bɛ pan dɔw kunna kosɛbɛ ale yɛrɛ t'a fɔ min dira ma t'o fɔ yɛrɛ bon kuma dɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ ye kabako ye ale kan ka taa minnu inspecter ka taa minnu contrôler yan'a ka taa u fɛ yen fɔlɔ a b'u wele k'a fɔ ayiwa n bɛ ka n'aw fɛ yen dɛ n bɛ ka n'aw contrôler dɛ ayiwa a y'aw hakili to a yɛrɛ la bon n'o kɛra e kan ka taa minnu jateminɛ k'a lajɛ ni défaut min bɛ yen e y'u lasɔmi déjà o kɔrɔ hali n'a sɔrɔ u tɛ baara kɛ laada cogo min na o dɔw bɛna u yɛrɛ koron quoi a kɛ i n'a fɔ olu ye baara kɛba ɲumanw ye pour que k'o yɛrɛ la parce que e de y'u wele k'a fɔ i b'a dɔn n'i y'o kɛ n'i taara o bɛ donbolo dɔ di o la ale o bɛɛ b'an jamana in kɔnɔ yan
to ibi tadi ka taa ka kita tika fɛnw kɛ normalement ayiwa domolo ko t'a la foyi t'a la ni fɛ k'a kɛ silamɛya taabolo la donc o de y'a to ni cɛ in ala kira alisatu wasalam a y'a yira la k'a fɔ ko ale dɔrɔn tɛ ko bɛɛ lajɛlen nin ko don fɛn fɛn bɛ n'i bilala baara min na i kana exploiter i yɛrɛ ka intérêt do kama baara in kɛ ka ɲɛ i bɛ sara a kama i ka fɛnw dilen do i ma fɛn fɛn bɛ tali kɛ baara in na ka don nin fɛ a bɛɛ fara fɛn yɛrɛ kan bali ne yɛrɛ deli ka juge dɔ ye min bɛ ni matilen do kosɛbɛ a ɲɔgɔnna ye man di dɛ ni jugement bɛ kɛ don min na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ taa kaso o bɛ taa baro k'a fɛ yen jagoya baro k'a fɛ yen ayiwa o bɛ profiter o kɔnɔna n'u bɛna taa so o bɛ donbolo dɔ bɔ k'a d'a ma bon ale ta kun ye jumɛn ye ni mɔgɔ nana baro k'a fɛ yen n'u nana n'u bɛ ka taa so n'u ye donbolo bɔ k'u b'a d'a ma donbolo in girera cogo cogo b'a fɔ ma e bɛ nin den ma mun na est ce que e deli ka nin den ma yanni e ka affaire in kana a bila i kun sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni min ta ye tiɲɛ ne b'a da tigi ma tiɲɛ ye tigi mo tɛ taa d'a ma e nin den ma est ce que e deli ka nin den ma ni bi tɛ komi i ka dossier b'an bolo jugement na sini kɛnɛ o e bɛna fɔ ko e bɛ nin den ma e deli ka nin den ma ka combiner ale juge ne ye ale de min bɛ nin kɛ quoi parce que ale y'a faamu k'a fɔ sisan ni min bɛna d'a ma a bɛna d'a ma ka baara de hukumu kɔnɔna na tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ hali min yɛrɛ bɛ k'a d'a ma a bɛ se ka hali tiɲɛ yɛrɛ b'o bolo mais a tɛ sɔn k'a minɛ pour que a k'a yɛrɛ la k'a fɔ ale bɛ baara kɛ ni tiɲɛ de a ka sarati ma a ka wari la quoi ale bɛ sara la walasa ka kiti tigɛ cogo ɲuman na donc o ɲɔgɔnnaw de kan ka caya quoi ka ko kɛ normalement k'a sɔrɔ i tɛ donbolo minɛ ka taa kan bon ni cɛ in ta la an b'a ye k'a fɔ ala ka alisatu wasalam a y'a yira an na k'a walawala ni ye hadisa fɔlɔ ye hadisa wɛrɛ fana bɛ yen n'an ye ta k'a lajɛ an bɛ taa ye k'a fɔ ala ka alisatu wasalam a kumana surafɛn fana kan ka lahaliyaw fɔ o hadisa in imam ahmad rahimahullah ale de ye hadisa in lakale an ye a ko hadisa in nana min ka sira fɛ o de ye amr ibn as radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma min qawmin yazharu fihim ar-riba illa ukhizu bis-sana wa ma min qawmin yazharu fihim ar-risha illa ukhizu bir-ru'b to hadisa in y'a yira an na k'a fɔ ko ala kira alayhi wasallam jamakulu si tɛ yen ni riba bɛ cɛri u cɛla n'o ye gorongo nafolo gorongo jugu bɛ cɛri u cɛla fo k'a sɔrɔ o jamakulu ala bɛ u lajarabi ni kɔngɔ ani ja ye gorongo jugu mana cɛri yɔrɔ yɔrɔ riba mana cɛri yɔrɔ yɔrɔ fo ala ka mɔgɔw lajarabi ni kɔngɔ ani ja ani gɛlɛya ye a ko n'o y'a sɔrɔ ni yurugu nafolo de don n'o ye surafɛn nafolo n'o cɛrina yɔrɔ min na ko manden si tɛ yen o bɛ cɛri manden min na fo k'a sɔrɔ ala b'olu fana lajarabi ni siran ani insécurité ye e ka nin ta k'a lajɛ an ka insécurité sababu dɔnnen don jaga ni hadisa in ta k'a lajɛ hadisa in bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a walawala kosɛbɛ k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni yurugu cɛrina yɔrɔ min na yɔrɔ min bɛ ni surafɛn cɛrina yɔrɔ min na ala kira alayhi wasallam fo ala k'o mɔgɔ lajarabi ni rubu ye n'o ye siran jugu ani insécurité ye hakilisigi kɔni tɛ yen bilen ala b'u lajarabi ni hakilisigibaliya ye ni yurugu cɛra yɔrɔ o kɔni o ye ala ka taabolo ye a b'a mɔgɔ lajarabi ni hakilisigibaliya ye a rubu siran belebele o de ye rubu ye arabukan na wa n'an ka société ta k'a lajɛ an ka hadisa in ta k'a lajɛ insécurité y'a dɔn mali kɔni bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ ka sécurité kuma de fɔ kuma bɛɛ bɛ sécurité caman de bɛ k'an lamɛn a bɛ insécurité bɛ jamana in bɛɛ kɔnɔ bon an ka dafa jamana ninnu bɛɛ b'o cogoya la bon n'i y'a ta k'a sɛnsɛn k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ yurugu de bɛ ɲini ka an ka ko ci an bolo quoi san gɛlɛya bɛ yen ayiwa hakilisigibaliya bɛ yen sugu gɛlɛya la parce que i b'a sɔrɔ e bɛ na ni minɛn ye sisan e t'a la minɛn min san dɔrɔmɛ 10 n'a fɔra k'e k'o di dɔ ye dɔrɔmɛ 20 e yɛrɛ surafɛn di f'i k'o surafɛn wari fara minɛn kan donc gɛlɛya nana gɛlɛya bɛ na donc o la a ye nin kuma in fɔ an ye hadisa kɔnɔ walasa k'a yira n na k'a fɔ nin fila kɔni mana cari société fɛn fɛn kɔnɔ a bɛ na ni min o ye nin ja ani hakilisigibaliya ala k'an kisi a fila bɛɛ lajɛlen donc nin hadisa filanan ye hadisa sabanan min fana bɛ nin yira n na k'a fɔ ko nin fɛn cɛjugu ye hadisa kɔnɔna na ala kira alayhi wasallam ni abu hurayra ka hadisa de a ko la'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashiya wal murtashiya fil hukm rawahu tirmizi wa hasana wazadu waraish ako hadisa in kɔnɔna na ko ala kira alayhi wasallam aya ayira na hadisa in kɔnɔ ko ciden a ye mɔgɔ danga mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni e de ye surafɛn di wala e min surafɛn minɛ wala e min yɛrɛ donna u fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko nɔgɔya u bolo ko ala kira alayhi wasallam k'a ye nin maa saba bɛɛ lajɛlen danga hum fil hukmi sawa o bɛɛ kelen kiti la e min y'a di min y'a minɛ min yɛrɛ donna ɲɔgɔn cɛ walasa ka ko facilité ka ko nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen bɛ don danga in kɔnɔna na sa yan'an ka kuma kun cɛ i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la a fɔla k'a fɔ ko i man ka fɛn di o de ye k'a fɔ ka fɛn di i ni fɛn min man kan bon e b'a dɔn sisan ne n'a ka kan mais n'i m'a di n tɛna n ta sɔrɔ yala o fana bɛ don ale kɔnɔ wa bon n'i y'a ta k'a lajɛ dɔnnibaw o masala nin bɛɛ lajɛlen kan o ye baabu dɔ sigi fiqhu kɔnɔ u ko mata tajuzu rishwa ko kuma jumɛn
yurugu dili be daga mo do yi min ba min o tede an min ba ko no o tede e min ba di e min rashi kuma juma abe daga ye ika sira do ta sira min ba do ni bi yurugu do ni bi sira fan di doma wala siki ka kisro ko be daga kuma juma donc don bo ya foka wala wala u ko abe daga ni condition fladi condition fladron a condition folo tayaqunuhu min istihalati nail huquqi illa bi rishwa akadda ngani a jonjolen soro tange nene ko ni masura fene di ne ka hakentina atise ka soro na daga ne ka fo ni masura fendi nga haketi soro pepe ne du naka kan ne naka kan wani ma a different tasoro ale ko daga ne soro akaka bisiya tere parce que mo do be se kan ni condition folo yin ka ke ko o ale ka fen ka soro o ma dafa la ibta soro ni sira do ta abse ki sege me ibi ka hake soro mais ko do ibta ko ka jam ko sube donc ne be singa fen o tede ire ba do chuka si de tasoro la men fika yuru na fulo do de fika soro fen de chuka fu ita soro la idu naka kan fana boy condition folo dun ba ko condition flana min bala Allah yastahil zalik bal yastankiru fi nafsi ala alaqal wa astaghfirullah min aba fa ni woni mayde nga darrada in la sama wala adarrat tubihu almahzurat wa darrat tuqaddar bi qadariha to aba ko ni darra sirade ngone bin hake ni sira nga femi do a dagalente de nga darrada in soro ako bla ko ka fo darrada ya soro me fen dagalente ka ala ya fa ni hal oirela ka ala ya fi ni ka fo ni woni darrada in bla nga o koroti ka dagalendo dagalente ni kon shof la dafara a dagalendo ka fo kata soro ni sira inte aka don fana ka fo ko fen dagalente me darrada ya bla don mo ko ni drone be se ka to abeta donc o yeni fo ka umumul adilla tagala no e famani tura ghayra baghin wala adin fala ismali o ya doni babun kono ko ani fana o asaru do ta ibn mas'ud fe ibn mas'ud radiyallahu an ko atali habasha hijra la ko udela ka amine ngalon yere kan ka datu ko o kelen kay dinar fladi amogo ma wala saka unegen ko ka labla to ko ay min din sa wala sa ka labla ina fo kala darro sere parce que o ya min ngalon ka anam ni min maka donc o we talika ni dallawla kayran ga ko la halya do la ni la kerengren na ibisu ko ke ka so jumbuti ka no sa na kala sanga fo ko ina fo concours de do era baro tigi e femi fola a niveau be nela a diplôme be mbolo a femme be mbolo menin sigila men shike nte do ala do ina abedo ni kono sange bo ni mi fe ga intérêt de bola sa so bo ni mi flene evita so kuma dola fendo be inaka kan a diplôme bila compétence bila mais mo wero fana be minaka kan compétence fana bala donc imanga ngi sendo la folo imanga en parce que pour qu'il ka do faut ka soro i dangandera ka faut vraiment sire teni ntemene bon parce que nano ke ça après do wero fana be compétence mina mi fanta ina fo enyona ibina ta ukuma do fana gasila pour ya tuni sire a kurole no kosobe ko don bo ya kurun kosobe ka fo femi do a kurole no kosobe atibe ka do la funi darro yere de na darro da falina voilà wallahu alam inshallah ambi fo ki wal mando ka suna savana fana la je ba be la je lim fo e ka fo kan me jamu kam kan siga fo kene kan o de sura fin mundo dalloji mawde bala an ko mode kan mam ko mambulo o ye lo sad ahmad abdallah boli o de ko mambulo amba fo ka wal mando amba fo kambe a nyorema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh